ni wati mana se min bi talike ka ta ndendon fe fo se jumadon ma ambi be fo ka be wale nyumando amunu sigime ka wati ko folin kono min ye gafe nu yo chamambora bi amina ndado minu na ko lakale be se ga ika tata so be se ga famia so jamana kuna funla chomina wala gafe la kuma baw do be talike le sora le ka kuma la bi ajalla ka foko min bi talike ni wati na ako kuma do forami ngalon takadara anga fintigu la no armée ka nyama so boraka kuma ngalon tigia amina ndado la no mafa wali wiye wa jala ka fofana o le sor kilin konna la ko mi kuna fondila wiye mi sharia wiye ulubina ta wala sa kuna fondila ulu kana seka dando sago ka kuna fondi bara hukum konna la amina ndado la le sor konna la ni obora no mi bitalike les échos wele ale fana ya jira ka fo mi politique adema PAEG ale sama semba do be olu kumana o minini belajile ni ka fela do beni ka fere do olu la adama jara madame Conte Fatoumata Doumbia fo ka se Mohamed Chérif Koulibaly ni ma sabayu ka fela di eko mama parti abina se ga dla chogomina amina ndado la 600 wala soir de Bamako ale kumana ako ni watina komi Wagner minu oye kelechewi minu be Russie jamana ka o ajala ka foko Algerie jamana abina fo Algerie jamana labene do bi kosebe kani Wagner ko ka do bala sabu ko anga jamana kontigi no ye colonel Assimi Goïta anake ningal di kele do nanso la bara yere be ka labeni wati na soir de Bamako fe Algerie jamana be fe ka istendo Mali fe ni ko ina ka deme bayreta hal na kiram na folo ko ye ko bo ko ka Mali jamana deme Wagner be se kana chogo sabu ko ni Mali bina e mano Algerie fana akololo be se ka yele uluka soir de Bamako ida do ala mina nyefo aw ye 600 ni nouvelle horizon ale ajira ka foko segali minde na betoka ke kerenganya la yuruku strategie la nga jamana konya ero chakeda do biya ale ka bara benedo yuruku keleli ma ani ka segali ke jamana forba chakela minumbe ni ube soro were ke minti wire ka soro ye ko ajala ka fo office central de lutte contre l'enrichissement illicite nous kama bakurmala au clé wale segali minke samba flani mugante menina ajala ka fo ko milliard fla ani million keme woro ani tanduru ani sefawari wa keme ani wa nani ani ko ode kanga sege Mali shara sofe bi sabu ode tunna Mali forba barakela do fe min tayro madon ni face 17 le Sphinx alekmana aya jira ka fo kori senena uka tomba mimbe nuka mako USCPC mimbe talike mado de sugandira ka fo aleka kalata labe sugandile ka wati do labe no Suleiman Fombaye o koko ni kenge mangai korseno ka tonko na la bi kosere are nyefalike kuna fondila uye kasega kuni anana chimi kama ko nyefo amina ndado la 600 lenge pana fana kuma limana lenge pana jira ka fo anga police flabe minini olu jasura bamanti jakulu maufe akra ansongo manja gawo marala limana ko bamanti mautarani o police ma fly ma sega yoro don ali ambi wati me ko 600 kuna foni bakurumba fleni mini amba damne jona ka jira ka fo mini kuna fon 17 lesor amba damne ni ali lesor kumana limana lesor kumana aya jira ka fo ni wati labanina limana jalaki bade benedo anga finitibu ka no armée ni wati labanina ni clé damado labanina ajala ka fo forces armées maliennes no famaye ko ma fa wale do be abina fo olu kuma fora ka jalaki be armée ka ni jatine ke jawni kuma chama be minu fora bololo sanfe ako strategie muna ni awali takalaje adobe talike ka hadamade ka nima toro walma ka mimbi talike aramade refuri limana ka kam aramade fure kama fa ka fure fili kuno konala ni ndi geleado ani kuma do be ni kuma fora ko kuma da anga armila wala sa araba temenina dagati do kono no ye communiquer do ajala ka fo chef d'état major général minde armée togola ale koni kuma ayanga luntigia
saba ya jira k'a fɔ nin waleya minnu filɛ nin n'o ye ni adamaden ni tɔɔrɔ ye ko waleya minnu ko armée nɔ t'a la wa waleya minnu filɛ nin ye k'a jira k'a fɔ ko armée limanaw kalan minnu b'u k'u kunna n'o bɛ tali kɛ armée yɛrɛ ka baara taasiraw kan o tɛ an ka finitigiw yamaruya fiyewu u ka nin wale jugu ninnu kɛ a jala k'a fɔ ni jateminɛ kɛ nin waati in na min y'an ka finitigiw ye gendarmerie ni gardiens n'a ɲɔgɔnnaw ko ni fɛn fɛn kɛra ni bɔ kɛra o kalama sariya de bɛ se ka i da don a la ka o kuma fɔ nka ka o ko kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla kumaw ye ka armée mangoya cogo dɔ la ni chef d'état major général min bɛ armée tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ kuma in tɛ tiɲɛ ye walasa ko a ye kunnafoni min di min bɛ tali kɛ a jira k'a fɔ ko bamacima mɔgɔ 22 bɛ yen minnu bɛ yen ni olu minɛna an ka gendarme dɔw fɛ kɔsa in na yɛrɛ ni sɛgɛsɛgɛli kun kan ka boloda olu kama a jala k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ sen na o ma ban fɔlɔ ni ye jateminɛ kɛ armée yɔrɔ nin waati in na sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen ni a fɔ kuma minnu bɛ yen ni olu bɛ k'a fɔ ko armée sen yera o la limanaw dɔwɛrɛ tɛ k'a bɛna fɔ armée mangoyali de don nka chef d'état major ka kuma la ko sariya mana kɛ cogo o cogo sariya tɛ se ka kɛ réseaux sociaux kumaw ye walima ka taa kumaw fɔ ka nkalon ta ka da an ka finitigiw la k'a fɔ u ye nin kɛ marifa walew limanaw ko tiɲɛ t'a la sabu bi bi in na u kɔni bɛna fɛɛrɛ caman de kɛ ka dɔ fara jija kan ani jateminɛ kan walasa kuma minnu bɛ ka fɔ armée ma k'a fɔ de ko u ye adamadenw bɔnɛ u ni na limanaw ko kuma ninnu ko a bɛna sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o mana bɔ yen l'essor kelen kɔnɔna la an ka kunnafoni baara jamana kɔnɔna la yan nɔ limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye terrain bilenma ye n'o ye ligne rouge ye ka k'o sago bilen o tɛna kɛ bilen an ka kunnafoni kɔnɔna la Mali kɔnɔna la yan o la ko gouvernement filɛ nin ye ka min ye kunnafonidilaw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan u ka se ka kunnafoni baara ɲɛdɔn min b'a la ani sariya min bɛ a kuma fɔ limanaw o kuma o ka labato sabu sariyaw de bɛ a ko siratigɛ la walasa wa ni maa min bɛ yen fana n'i bɛ kunnafoni baara hukumu kɔnɔna la n'i ma a sariyaw bato wa i ni sariya bɛ se ka kari ɲɔgɔn na a ko siratigɛ la o de la dɔw bɛ yen nɔ limanaw u bɛ kunnafoni baara biri u yɛrɛ la n'o ye liberté de presse ye ka ko caman bɛ yen ka olu kɛ i n'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kelenya baaraw jamana basigi baaraw démocratie yɛrɛ baaraw bɛ cogo min na Mali yɛrɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen u b'u dogo kunnafoni baara kɔfɛ ka o wale jugu ninnu kɛ a jirala k'a fɔ bi ka kunnafoni kolon ka o bila walima ka kunnafoni kolon ta ka o bila jamana kɔnɔ jamanaden yɛrɛ dama bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na o ye dɔw ka baara ye a jirala k'a fɔ jamana kɔni wulilen don k'i jɔ bi kosɛbɛ sariya fɛn fɛn bɛ se ka ta ko siratigɛ la yɔrɔ an ka sariya sunba n'o ye constitution ye ale y'a yamaruya kunnafoni baara jamanaw a ka kɛ nka a ka kɛ sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka o de yɛrɛmabila kɛn bɛ sababu ye bi min bɛ tali kɛ maa dɔw bɛ yen u ka kunnafoni baara limanaw kɛn bɛ k'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye kuma min man'u ja waleya min man'u kɛ u ja u b'o o fɔ walima u b'o kɛ k'a sɔrɔ dun sariya min bɛ an bolo n'an bɛ ka baara kɛ n'a ye o tɛ jɛn ni o ye o de la gouvernement kɔni dabali banna bi kosɛbɛ ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ kunnafoni dɔw bɛ yen limanaw min bɛ di an ka finitigiw kan min bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye hali bamacimaw limanaw ka u t'u ka bamaciya baara la ka se ka u kunnafoni ka sira yɛrɛ di u ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana kɔnɔ u bɛ se k'u ka walejugu k'a ɲɛ sɔrɔ jamana kɔnɔna la cogo min na wala l'essor y'a jira k'a fɔ gouvernement kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ bi walasa bɛn min ɲininen don ani danaya min bɛ se ka da jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka lasabati cogo min na o la gouvernement ko k'a bɛ hakililajigin kɛ ko a jagoyalen don bi jamanaden bɛɛ kan min ye kelenya ye bɛn ani ɲɔgɔn cɛ an ka se ka jamana in ka kɛ jamana ye bɛɛ bɛ se ka sigi bɛ se ka diya bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o kɛra diinɛ sira ye o kɛra sira o sira ye o ka kɛ an jamanaden yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement a y'o kangarida kɛ wa a y'o jagoya bɛɛ lajɛlen kan wa ko fana baga tɛna kɛ maa ma dɛ nka Mali ye jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo jamanaden gansan tɛna bɔ o jamana kelen kɔnɔna la k'a fɔ i bɛ dankari kɛ o jamana kelen la o ka kɛ juguya sira ye
walima ka ko wɛrɛw ta min ye maa wɛrɛw kama k'a fɔ de karisa man di ye walima jamana yɛrɛ ka basigi man di ye k'o kɛ yanga fɛn ye ka jamana basigibaliya k'o ta k'o yanga ko e bɛ kunnafoni di la tiɲɛ la k'a tɛna ɲɛ sariya bɛna wuli a ko la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr ale kɔnɔ n'an bɔra lesɔr kɔnɔna la kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen n'u kama les échos welewele ale kumana Eko y'a jira k'a fɔ ale sera Adima PAG maa ba saba ma ka u ɲininka limanaw u fɛlɛ ye mun ye bi Adima PAG a bɛ se ka parti bɛ se ka don dɔ donkansigi kɛ cogo min na o de la n'i ye politiki tɔn in lajɛ limanaw bi politiki tɔn tɛ Adima PAG politiki tɔn kɔrɔba de ye n'i ye an ka politiki tɔn misɛnninw caman la i b'a sɔrɔ u caman bɛ yen olu de bɔra Adima kɔnɔna la k'a fɔ ko Adima kelen yɛrɛ bi limanaw ko fanga kabi u ye fanga mara san ba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi kɔnɔntɔn kelen fo ka na bila san ba fila ni fila la limanaw Adima ko kɛra an bɛ tugu fangaw de nɔfɛ ka u dɛmɛ nka min ye Eko ye a ko ale sera Adima tɔnden gɛlɛn dɔw ma a bɛɛ bɛ tali kɛ Adama M Jara ale ka fɔ la a ko n'ale kɛra parti ɲɛmaa ye bi ale bɛ fɛ de ka kokura dɔw boloda kokura minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye ka politiki tɔn in a tɔndenw limanaw u bɛ se ka dɔ fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilila minnu bɛ ta politiki tɔn in kɔnɔna la ka fanga di o ma walasa Adima yɛrɛ bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔtigi ye cogo min na a ko hakilila minnu b'ale la min ye ale yɛrɛ n'i y'a jateminɛ Adima sigi furadama ni sisan cɛ ale bolo b'a la Adima ma sigi ale kɔ kabi Adima sigi fɔlɔw la waati fɔlɔw la ale tun ye kalanden nka min ye a nana to Adima tɔndenya la fo bi a yɛrɛ nana kɛ tɔnden joli ye o de la ko parti n'o ye Adima PAG a mana kɛ bɛrɛbɛrɛ tɔn a mana kɛ tɔn o tɔn ye bi ko ale Adama M Jara ale na to a kɔnɔna la wa a na fɛɛrɛw tigɛ walasa politiki tɔn in na jɔyɔrɔbaw sɔrɔ cogo min na wa ale yɛrɛ ka tɔndenya ka fɔ de ko a ye a kɛ fila ye o t'a la a ka tɔndenya ko ale yɛrɛ na sigi a la sabu kabi politiki tɔn in a sigira sen kan ale ye baara caman boloda min ye politiki tɔn in ye a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na ni Adama M Jara y'o fɔ min ye Madame Konte Fatumata Dunbiya ye ale de fana sugandira kɔsa in na ka kɛ Adima musow ka ɲɛmaaba ye nin y'a siɲɛ filanan ye danaya bi d'a kan Madame Konte Fatumata Dunbiya limanaw Eko maaw y'a ɲininka ko fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo a kelen kɔ ka sugandi ka kɛ musow ka ɲɛmaa ye Adima PAG kɔnɔna la a ko misali damadɔ bɛ yen a b'o fɔ Eko maaw ye misali ninnu na limanaw o de ye k'a fɔ n'i ye politiki tɔn yɛrɛ kɔnɔna lajɛ bi jɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye musow ka jɔyɔrɔ ye k'a tun fɔra k'a fɔ jɔyɔrɔ 74 ko ka di musow ma u ka tɔnba kɔnɔna la n'o ye mouvement des femmes ye ko nka a nana ye k'a fɔ bi ko dɔ taara ka diyagoya olu muso minnu bɛ Adima kɔnɔna la ka jɔyɔrɔ caya fo k'a kɛ jɔyɔrɔ 100 ye jɔyɔrɔ 70 ɲinina min na ko jɔyɔrɔ 100 bɛ bi min bɛ Adima musow bolo Adima kɔnɔna la k'o ye o bɛ n'a fɔ ale yɛrɛ bolo o bɛ n'a fɔ o ye sariya sɔsɔ de ye wa hali Adima tɔn kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ko dɔw bɛ yen min ka jugu ni nin bɛɛ ye o ye k'a fɔ olu musow olu bɛ fɛ yɛlɛmani dɔ ka kɛ politiki tɔn in kɔnɔna la ko nka olu musow ta kɔni kɛ bɛ ko hakilila fɛn fɛn mana ta Adima PAG kɔnɔna la olu ta kɛ bɛ u bɛ tugu ɲɛmaaw nɔfɛ u mana hakilila fɛn fɛn ta baara ti kɛ n'a ye u mana fɔ ko a ka parti ka taa sira olu sira fɛ baara ti kɛ ni o ye olu ta kɔni kɛ bɛ foroko jalaya ye fɛn fɛn mana fɔ olu bɛ kɛ foroko jalaya ye ka dulon maa tɔw la Madame Konte Fatumata Dunbiya a k'o ye fɛn ye ale bɛ jiginna sɔrɔ o yɔrɔ la kosɛbɛ a ɲininkali kɛra la fana k'a fɔ yalima a dan b'a la k'a fɔ Adima bi mɔgɔkɔrɔbaw de b'a kɔnɔna la ko u t'a lajɛ u ka jɔyɔrɔ di denmisɛnninw ma wa min ye Madame Konte Fatumata Dunbiya ye a ye jaabi min di o la a ko tiɲɛ don o y'ale yɛrɛ ka hakilila ye ko nka u k'a dɔn k'a fɔ ko bi olu minnu ye maakɔrɔw ye maakɔrɔ de bɛ fɛn f'i jeninen dɔn n'i ma ɲɛ ko i bɛ jɔyɔrɔ di denmisɛnnin ma f'i ka kalan fɔlɔ i ka siraw ɲɛ jira a la i ka a yira a la k'a fɔ taabolo ye nin ye a ko u b'o baara de la wa u bɛ ka o de yira Adima sifinw na bi k'a fɔ ye ko sifinw bɛ yen ko u tɛgɛ bɔlen don fɛn bɛɛ la o kuma t'a la
sifin fɛn fɛn bɛ adama kɔnɔna la bi u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u bɛ k'u kalan politique tɔn a baara yɛrɛ la don nataw la walasa politique tɔn in na olu y'u kɔ dɔn a la don min na sifin bɛ se k'u sen da olu sen da nɔ na maa sabanan min n'ale fana kumana n'ale ɲininka ECHO nɔfɛ o ye Mohamed Cherif Kulibali ye ale yɛrɛ ye sifinnakaw ka ɲɛmaa ye mouvement national des jeunes de Adama ko secrétaire général fana don commune 2 kɔnɔna la ale ka ɲɛfɔliw kɛra min ye a ko sifinnakaw bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔ gɛlɛnbatigiw ye cogo min na walasa politique tɔn in a bɛ se ka ɲɛdan kura sɔrɔ o kɛra ale ka kuma ye ɲininkali kɛra a la k'a fɔ ko congrès min bɛ yen n'o kan ka boloda a tɛna mɛn yɛrɛ Adama tɔgɔ la min ye Mohamed Cherif Kulibali ye a ko tiɲɛ don u sigin bɛ ka congrès in kɔnɔ kosɛbɛ nka u bɛ min fɔ politique tɔn in a maakɔrɔbaw ye u k'a lajɛ u ka ji dɔɔni kɛ u koliji la sabu ko ni ye politique tɔn in lajɛ bi Adama PAJ maakɔrɔba minnu b'a kɔnɔ minnu ye jɔyɔrɔbatigiw ye olu de hakili la ko Adama yɛrɛ kotigi ye olu ye sifinnakaw sen t'a la nka a bɛ min f'u ɲɛna min sen na congrès min bɛna kɛ Adama tɔgɔ la u k'a dɔn k'a fɔ congrès in ka kɛ congrès ye a kɔfɛ farafarali kana ye sabu jateminɛ fɛn fɛn kɛra Adama ye congrès fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ a kɔfɛ farafaraliw bɛ na walima dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ da tan ka bɔ k'a sɔrɔ don baara ma laban min ye Mohamed Cherif Kulibali a ko a tɛ fɛ o baara ka kɛ a bɛ fɛ de Adama ka sen na congrès bɛn ka kɛ ko la a ka kɛ sokɔnɔko ye fininɔgɔw ka ko sokɔnɔna la a kana kɛ u ka parti gundo u ka taga bila ka taa sirabaw kan u ka bɛn ko la walasa don nataw la jamanakuntigi kalataw ni wasaden kalata minnu bɛ yen n'u bɛ k'u kunda olu kan u ka se ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ o ko siratigɛ la ani bɛn ni kelenya u bɛ se ka na Adama kɔnɔna la cogo min na kunnafoni ye nin ye limanaw an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔna la n'an bɔra ECHO kɔnɔ fasili sɛbɛn bɛ yen n'u kama ko le soir de Bamako ale kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw yɔrɔ Wagner ko kuma min bɛ senna Mali kɔnɔna la yan nɔ ko Algérie jamana bɛ fɛ a y'a ka fɛla di Mali ɲɛmaaw ma ko ale Algérie jamana labɛnnen don ni nafolo ko bɛ Wagner ko la limanaw Algérie jamana ko ale labɛnnen don ka nafoloba caman bɔ k'a di Mali ma ni Wagner bɛna a kana Mali la sabu nafa min b'a la olu Algérie jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ waati min na Faransi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye Barkhane yɔrɔ a jirala k'a fɔ olu bɛ fɛ k'u kɔ don Mali la nin waati in na min ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye Rusiw ka nin kɛlɛcɛ minnu ye Wagner a jirala k'a fɔ u ka nani a bɛna fɔ ko in a bɛ ka don ba la dɔɔni dɔɔni sabu ko a tiɲɛ bɛ ka don dɔɔni dɔɔni a jirala k'a fɔ kɔsa in na Algérie jamana yɛrɛ wulilen don k'i jɔ a ko la kosɛbɛ walasa baara in a bɛ se ka don ba la cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ Algérie de filɛ nin ka an ka jamana ɲɛmaaw minnu ye finitigiw ye fanga bɛ minnu bolo bi jamanaw ka danaya di u ma k'a f'u ɲɛna ko ni Mali lakana n'u bɛ fɛ k'a di cakɛda wɛrɛ ma o kɛra Wagner ye Rusiw ka cakɛda in jamanaw ko olu labɛnnen don ka Mali jamana dɛmɛ a ko siratigɛ la dɔnni ni kunnafoni di Algérikaw ka kunnafoni sira dɔ bɛ yen n'u kama ko Algérie Par ale de ye ni kunnafoni di ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ b'a ko la bi Algérie jamana wulilen don k'i jɔ bi kosɛbɛ wa n'a fɔra ko nafolo bɛ di n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara jamanaw ko Algérie jamana labɛnnen don ka 70 sara k'o di Mali jamana ma k'u ka nin makofɔlen ninnu wele ka na sabu ko u ka nani na a kuntina bɛna kɛ mun ye o ye k'an ka finitigiw dege kɛlɛ la ani ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ fana Mali kɔnɔna la bamaci wale kɛlɛli sabu Algérie jamana y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ ka fɛlɛ ye min ye bi o ye k'a fɔ Mali dɛmɛba caman bɛ yan min ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye GSM Sahel n'a ɲɔgɔnnaw ani force Takuba n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ yan nka Mali jamana Sahel kɔnɔna na foyi sen tɛ ka bɔ bamaci wale la ko ni Mali nana bi Ala k'an kisi jamanaw ko olu Algérie jamana olu bɛ se k'u ta sɔrɔ a la sabu Mali ni Algérie olu bɛ dancɛ bɔ i sigiɲɔgɔn ka bugu n'a fɔra ko tasuma b'o la n'i y'i sigi k'a lajɛ don dɔ a tasuma bɛ sɔn ka se i yɛrɛ ma a na kɛ Algérie jamana sigilen ɲɛ bɛ o de la a filɛ nin ye ka wuli k'i jɔ wa hali u ka minisiri min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ kunna yɔrɔ ale ye taama damadɔ kɛ Mali la yan taama in tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u ni Mali jamana ɲɛmaaw bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa min ye bamaci wale kɛlɛli u bɛ se k'u kɔgɔ da la
oyo mun kami fora na fora ko risi jamana ka kelechew kulu kangana no ye Wagneri no kuma maja Nazarawi o Algerie ko ale simbala bi wa ale simbala shini wa na Mali deme anafolo ko strategela o odila ko baraw be sena colonel Assimi Goïta limana ko ale rem makono ni do na tawla Algerie jamana ka ko fabala Alger wala sani baray kata a kunche ka kuma ka benga kaka wala sa Wagner limana urisuka kelechen nu ubisekana Mali konna la chugumina limana kuna funi do redira Francika kuna fundisa do fe ina fo Figaro ani Radio France Inter olu ya jira ka fo ko abara yere eko amadan me ka ban sabu ko risuka keleche kemeduru wana bakini wana anake kuma nyanya ubesena wala sa olu bisekana Mali konna la ya chugumina ko wa kube manyini yere la mamuni ni ubife unuka barake nyofe okera mawi minum bife minum biseka ukwa kuma kan bama yelema oni mawere uche ani fana mamunu ni olu docteur wi fukata si médecin général suma chauffeur ani barakela wera ko mago bina jo ulula wa limana mami kuna funi no Figaro ani Radio France Inter ko asara yere dugalimba wari bakelini kemeshegi ko abison ake oye limana oye sara chama ka chankosebe kuna funi fle ayini mbo soir de Bamako ale de kono nambora soir de Bamako kono limana nouvelle urgence ale tumana nouvelle urgence ya jira ka foko limana yurkurugu ale de kele chuni nanga jamana kono yoro chakeda do bien nukama ko OCLEI office central de lutte contre l'enrichissement illicite limana oye mamunu be ni ben nafulu soro ka soro u halalate ibe furba barala jamana furba nafulu ka atta ki retai walma iba soro ibe saraminta limana o sara nafulu wera bi bulo minti itai OCLEI de blaledo barala ka jamana furba chakela ku sege bulla femu ka don min bulo na solla iga sarabi asoro o sege mini OCLEI yake samba flan ani mugante menina ajarla ka fo ko botarake nafulu hake dorika mini jamana furba chakela do limana olu o nafulu ko o yurku akanga do dami fe amado o dafe nouvelle urgence ka fola abise milliard fla ani million keme woro ani tani duru sefawari wa keme ani wa mwa ani ko limana odi kanga sege anga jamana sharati la mawfe wa ko ma woro de be minun be ni limana ni na fulu yira olu nona wala sa mi OCLEI ko ka gafe bay no rapport yi kunu alamsa atara di jamana kunti yere ma colonel Assimi Goïta ka bunyada akoro wala sa ni rapport yi takalaje limana ajarla ka fo dossier folo min be o be talike mer corridor la ko ale bolo fen no o sere ajarla ka fo ko so durbe o bolo o be Bamako yan kelembe no o ye so mawo kono ka ban kelembe fana ko be ka dla o ma ban folo o sere ya jira ka fo ko banki la compte de ba bolo ni sefawar million keme ani bisaba ani ko limana o bolo kabi samba fla ani nani fuko na se samba fla ani woroma dossier flana o be talike ministre koro do fanana jalla ka fo sege min kera o fana nona ko min be talike ale bulla fen limana ko biduru ani nani nona o no yesoye o yera ale fana bolo o so biduru ani nani na so sababe ko mawbe o konnala akele no kulu jo anake kulu bla luanse la mawbe kono so biduru ni kelembe do ko biduru ni kelembe olula akeme ka duru bla ayre de tola o binani ani woro binani wolo flabe minun be ni limana woyi dugulu gwansa woyi minu salendo abulu mimta se hectare binani ani duru hectare binani ani duru fokata se hectare biduru ani kili werema ani hectare bioro ani duru obe abulu segaskelu ya jira ka fofana o fana ko compte bancaire do bolo limana ka bi samba flan ani tan ani nani nafolo min dona o compte bancaire konala obitase million kemenani ani bisaba ani nani ani sefawari wa keme ani wa mugani ko o mana be no dossier sabana o be talike maire do fana na mi rebe barala ni watina
o meri ko foni limana ko sele kera ale fana ka jalla ka fo so fla ba ale bulu so mini aglala ka bampe no ba ko nala o ko du ko nani ba bulu ba ko du ko nala yanno kilimbi ase 2000 o mi flaye so fla be mi ba bulu segu jamana ka so kilin wara be no ni o ye furuye o ajala ka foko dukolo saba fana be no mi titre foncier yo olu ba bolo segu jamana ka kelembe akeleme ko ke jardin flabe no o be bamako du konala yamo kelemere be o be segu jamana ka o ko segesegelu hukum konala ajala ka foko compte bancaire shegin de be ale bolo ko flabe o be jamana koka olu compte bancaire mun konala ko million kemenani ani bisabani fla ani sefawari wa kemeni wa binani ani ko imana obe obolo obe ko konti konna la kabi samba flan tanani fo na se samba flan ani mugaima wala sa dossier nani na obe talike inspecteur des finances doka imana o segesegel min bolla ale fana ka ajala ka fo ko so fla ba ale bolo ba mako yanno so fla were ba bolo kati so kelen ba bolo obe kadla obe chantier la bukulu gwansa mi madla o temps ani shegi imana o ba bolo kati marala o ko mi min bi talike so tani wolon fla o be no o be ka jo o ma ban folo o segesegeli fana kera o inspecteur des finances ka o ko ale ka compte bancaire do fana ba bolo imana compte bancaire saba war mara euro saba banque ko na o ba bolo million keme nani ani tan nani ani sefa war wa keme ani ko limana o bale bolo o konti ko na la kabi samba flan tan nani fukase samba flan ani mugaima o dossier duruna sa o be talike inspecteur de trésor do ka o ajala ka fo ale limana ko so dlale bani o shegimba ale bolo limana o mawbe o fana ko na la o ajala ka fo min bi talike du ko gwansa no e parcelle wi o temps o be o fana bolo segesegelu ya jira ka fo compte bancaire nani ba bolo ni se fawari million keme shegi ani ko o bo compte bancaire ni kono ka bi juin kalot le nani samba flam tan nani fo ka se utu kalot le bisawani kele samba fla ani muga o la sa dossier worna sa o be talike jamana forba barakela do no administrateur civil do yi libana ni jate nege segesegel min kera ale fe o clé no fe o ajala ka foko so wolon fla ba bolo min dlale do ka bampe o min be talike terrain gwansan min na ma jo fe du golo gwansan ka sanabla o be talike keme ani tan ani manna o ni o jate nege libana ko hectare bi nani ani kononton ar duro ani santiar bi fla ani shegi ni segesegeli min flani de mana ko ajalla ka fo mani ni no administrateur civil ko ni du ko tan an keme an tan mani ni flani biduru ani duru be no de mana ko aye olu soro ani do che sama ni rela o ko duru be no o kelelo ko lu bla ay redde to wala o ajalla ka fo ko ni compte bancaire duru be o babulu c'est fa war million keme saba ani ko o bo compte bancaire mun konala on a fini flare limana ayni mbo face de semaine nouvelle urgence kono yana ma nouvelle urgence ale kono min bi talike face de semaine kuma na kokora ya jara ka foko mi parti sadi o ko parti sadi nyama ba me docteur Oumar Markoy o ko ubi feka jamana kuturu yere de wele kubela sabu ko nyina sans sabai limana de même de tagamesi politique to ma ne aide au parti politique ko atigale do wala sa sadi nyama ba docteur Oumar Mariko ko ufleme ka jamana wele kubela ka wala sa mi nafolo ni abseka saratina wala parti solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance sadi ou ya tarata temene uye ni gafin ke no plenty doye katabla jamana sharanyama wala sa politique to mbiseka bla ka hakel ko na la tumna wala kunungo alamsa wala saka ko sementia nouvelle horizon mako olu politique to no adima nafo parti sadi a secrétaire général no chek dora jaraye ale kuma funi sementia ka jira ka fo ko niari ko démocratie fanga abe sans sur mali kono fo politique to olu ka bla o ka hakew de konala wala sa sadi de flene sa ka ni ko in ka tabla sharanyama ko ni politique to fenfebe ko namanya ko deme bitige ula
o ka lajɛ minnu bɛ ni olu tɛ baara kɛ ni nafolo min diw ma sabu sariya de don jamana sariya de y'a fɔ minnu tɛ se ka baara kɛ n'a ye u ka olu lajɛ u k'olu bɔ tɔw cɛ la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la an b'a bila yan nɔ ko waati sera an b'a fɔ k'aw waleɲuman dɔn ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ